CMDT dans un tourbillon judiciaire pour 1,5 milliard de francs CFA, ces comptes saisis par l'entreprise de Cheikhna Kayansi. Ko gole ababe CMDT la bi ko kiriko ere nasratige la ko Cheikhna Kayansi ale ko nga chake bonda ko nye ika do sharia biri uka nafolo bondo ere kan bang sraw felana o ye aujourd'hui Malika pma e bi wati bena sanga bisabani kele dafara isaka daw conseiller korodo ko ani sogoma na ka dimaya ni me dansi bi donc waro de sebona fanta tamota Femi ni donc ibaro di Steven Ndingi akona kuna foni obe wala 10h20 wakati ula inafola dala kula Renouveau FM Renouveau Télé katasi en radio partenaire kilingili na bela jele sanfé ani en page Facebook kan bijuma isuf trawadi su cravate ani mo sanogo olube la silike mo libiga la bon sabati yoro jumenta kado kuma ifana ma lewu kadiyere ebe ga mino fara nyonga ata ana soro reportage do juna ambe Alexis Kalamiri bisimila ni sanga konna la ango mima ko Alexis Masombi juma doina Alexis imasomunema Aiwa an y'a mɛn ko min ye n b'a fɛ ka dankari Asimi ka maya la ko a tigi ntanyana Ala ka hinɛ la nka min do a bi na ni ɲiningali caman ye nin kuma ka se ka kɛ cogoya si de la ka tugu kabini ko in kɛra bɛɛ y'a ye bɔlɔlɔ kan kuma sifaya bɛɛ fɔra al kɛra yɛrɛ fɔ dɔw yɛrɛ ko tiɲɛ tɛ ayiwa ni an b'o bɛɛ la o dankata kari o ka maya la tan janko fɛn o fɛn ye jaw ye bɛɛ y'a ye ko funɛnkɛni de don an yɛrɛ ye min m'a la kɔfɛ yàrá kɔlɔnkɔnɔden do ko a bɔra ɲɔnɔ a bi bɔra ɲɔnɔ wa a wolola a ti san 30 bɔ fɔlɔ yàrá kɔnɔ ka taa ntanya ni cogoya in na a tɛna se ka faamuya mɔgɔ tɛna da la wa foyi tɛ se ka fɔ min bɛ don mɔgɔw kun na tuguni fanga kun man ka sɔn cogoya si la nin ka sa u bolo mɔgɔw mana fɛn o fɛn fɔ sisan u jo don ayiwa fanga bɛ na min kɛ o kɔni ka to boli la k'u bi tiɲɛ lasigi nka min tun kan ka kɛ o tun ye ka ko bɛɛ kɛ walasa nin kana kɛ ka tugu min don mɔgɔ tɛna se ka da la ko u ma ko k'a la ko bugɔli de ma kɛ tan wali nin tɔɔrɔ de ma kɛ tan min don a faamuyali ka gɛlɛn a kuma ka kɛ ne ma sɔn min ma o y'o ye. Ambe Alexis fo ka kenyani aka jateminaw ye ambe Musa Bangali fene fo ale de be jani kuma kan fara ɲɔgɔn kan dongodo an wado ma welele ambe o bisimila ni sanga konna la femi parti yelema ye ka fara parti caman wɛrɛw kan olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se ka laseli dɔ kɛ a bɛ fɔ min ma ko déclaration fanga furancɛ fanga ale kunkan ko kow kan nka fɛn min kɔni ye nin déclaration ye a kuma cayalen no kosɛbɛ parti yɛlɛma ale kun kan o hukumu kɔnɔna la Isa Kaba Sidibe ale ye wele bila Amidu Dumiya ma ka bɔ parti yɛlɛma kɔnɔna la an ka jɛ k'u ka baro lamɛn. Amidu Dumbia ini sɔgɔma. Amidu Dumbia yɛlɛma tɔnden ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛlɛma kuma lasela o ye e ye. Ayiwa kɔsani na an y'a ye k'a fɔ jɛkuluba dɔ sigira jɛkuluba min ni parti politique caman bɛ a la. Nka a jɛkuluba kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ yɛlɛma ni parti dɔw yera ɲɔgɔn fɛ o kuma cayara kosɛbɛ aw bɛ se ka ɲɛfɔ cogo jumɛn di maaw ka maa minnu ni olu ma faamu cogoya si la aw ni parti politique dɔw ka se ka kunkilenna kelen minɛ k'a fɔ k'aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw fɛ mɔgɔw caman m'a faamu dɛ Amidu. Ok ne bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko jamana bɛ wagati min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana dɛmɛ an bɛ transition min kɔnɔ Ala ka kun cɛ hɛrɛ ni baden na. Ami. K'a fɔ maa minnu farala ɲɔgɔn kan ka kumakan lase kumakan min bɛ ka ɲini transition bɛ ɲɛ cogo min na fɔ ne bolo o tɛ baasi ye parce que maa caman y'a faamu i n'a fɔ fanga transition sinama dɔ de bɛ ka créer ka kuma o tɛ. A kɛkun ye min ye k'a fɔ
minnu bɛ transition ɲɛmaya la ka ɲini u ka baara sira dɔw taama sira min b'a to transition kɛcogo bɛ ɲɛ wa transition bɛ kɛ a wagati kɔnɔ hɛrɛ ni baden na an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'o baara kɛ donc o weleli kan na n'an ko k'an bɛɛ bɛ fɛ a ka ɲɛ ko transition in na bɛɛ de kan ka maliyɛn bɛɛ kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que transition ka ɲɛ o tɛ baasi ye k'a fɔ ni aw hakilinaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ transition taabolo kan aw ka bɔ o sira ninnu fɛ k'o sira fɔ lajɛ an ye laseli min kɛ laseli dugu de mɛ k'a fɔ k'a bɛna de ka baara kɛ ka mɔgɔ ka baara bloqué u tɛ k'a fɔ k'a bɛna baara kɛ mɔgɔ contrôler o contraire kuma min fɔra jusqu'à preuve de contraire transition ɲɛmɔgɔw bɛ k'o de fɔ n'i ye premier ministre ɲininka ale ko wagati min fɔra a bɛ fɛ ka baara kɛ ka dan wagati ye ma président de la transition fana ko a bɛ fɛ ka baara kɛ ka dan o wagati de ma donc o de hukumu kɔnɔna la faraɲɔgɔn kɛra ɲɔgɔn kan ka kuma fɔ ko olu k'o hakilina in k'u dɛmɛ o kan k'o kuma in fana sinsin u k'u hakili t'o la maintenant mɔgɔw ka ɲininkali bɛ se ka kɛ mun ye parce que ni farankan in hakilina farankan de don jamana taa sira kan wa k'a fɔ ko an ka hakilinaw ye kelen jamana mara la o tɛ parce que nin caman bɛ yen nɔ an n'olu tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamana marali sira kan kɔrɔlen anw bɛ kuma min fɔ a n'olu ye jamana mara sira min fɛ o kuma ninnu u tɛ kelen ye mɔgɔ caman bɛ o kuma fɔ mɛ o tɛ k'a fɔ ko plateforme politique min don min bɛna élection de kɛ o tɛ a fɔra de dɔrɔn wagatinin min bɛ yen sisan problème minnu bɛ yen nɔ n'an bolo solution minnu b'o la an ka jan an b'o kumakan ta Sɛgumoro Jara ka parti b'a la Sɛgumoro Jara ka parti mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'anw n'u tɛ kun kelenna kelen la sira fɛ parce que élection présidentielle la an fara l'olu kan donc ne kɔni b'a dɔn an tɛna taa don fɛn min k'a fɔ k'a bɛna jamana lajɔ de tɛ a kɛkun ye min ye dɔrɔn ka hakilina jigi kɛ parce que an bɛ wagati min na bi n'an ma baara kɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka nin transition ɲuman tɛmɛ a wagati kɔnɔna la temps min dira ma an bɛna don période kɔnɔ période min a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw ye jamana ma an bɛ ka insista fɔli la min na parce que wagati min na M5 de bɔ anw ye u ka hakilina caman partage mais an tilala k'a fɔ ko ni président Ibrahim Boubacar Keïta binna a bɛ se ka k'a ma kɔlɔlɔ caman ye bi an b'o kɔlɔlɔ kɔnɔ nin t'a coup de force dɔ ma k'a période kɔnɔ wa n'an y'a prolonger mun wɛrɛ fana bɛ se ka bɔ a kɔnɔ donc an bɛ se k'a fɔ a wagati a tɛ diya maaw ye mais anw hakilina ye min ye yɛlɛma y'o de fɔ depuis a daminɛ an bɛ ka nin kuma kelen in fɔ an ka kumakan ma falen an tɛ mɔgɔ ka baara bloqué an tɛ baara kɛ ka baara tiɲɛ mais an y'a fɔ depuis daminɛ na an ka baara kɛ nin temps in kɔnɔna la an ka se ka nin ko ninnu kuncɛ joona. ayiwa Amidu mɔgɔw ma min faamu o ye laɲini min kɛra ko ka transition kuncɛ o dun kɛra mankan caman ye ka sɔrɔ k'a bɛɛ b'a fɔ aw bɛ ka jalakiri bolokɔni ɲɛsin n'i ye bɔlɔlaw kan la i b'a ye k'a fɔ samasamali bɛ aw yɛlɛma tɔndenw yɛrɛ ni Choguel kanubagaw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ o tɛ nkalon ye. oui o tɛ nkalon ye parce que o de b'a yira k'a fɔ olu bɛ ka kuma min b'u da o t'u kɔnɔ wa sinon e bɛ ka kuma min b'i da m'o ɲininkali de kɛ o e bɛ ka kuma min b'i da k'a fɔ an bɛ nin baara kɛ wagati kɔnɔna na olu yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko an bɛna organiser wa an b'a élection ka taa période kɔnɔ ne yɛrɛ bɔra ka Choguel défend o kan k'a fɔ minnu parti politique minnu bɛ k'a fɔ k'an tɛ organiser fɛ ala ma mɛ u tun bɛ k'a fɔ k'u b'a fɛ ko Choguel ko k'a bɛ se k'a kɛ délai kɔnɔna la k'an ka da la o tuma ale tɛ an bɛ k'o danaya min da k'a bɛ sɔn ka b'o danaya kɔnɔ anw ye kuma min fɔ a n'ale ka kuma tɛ différence ye olu de bɛ ka na mɔgɔw attaquer k'a fɔ ninnu ye IBK kɔrɔw ye ninnu ye IBK ka maakɔrɔ ye Choguel tun ye IBK ka ministre ye mais o t'a bali k'a fɔ an ka accompagner an ka o kuma ninnu dabila mɔgɔw bɛ ka kuma fɔ ni hakilina min ye an ka n'a bɔ a sira kan k'a fɔ k'an bɛna a kɛ a ka personnel ye ne kɔni bolo aujourd'hui le plus important olu minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la u kan ka mɔgɔw la rassurer k'a fɔ an ka jɛ an ka baara kɛ an bɛ jɛ an b'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ objectif a kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'a kɛ sirako ye a bɛ na ni jamana ka perte anw tɛna don o la wa an tɛna mɔgɔ sunnaya an bɛ baara kɛ tiɲɛ kan jamana bɛ taa ɲɛ sira min kan an b'o sira de kan. ayiwa Amidu ɲininkali laban an bɛ cogo lahalaya min kɔnɔ aw bolo kalata mana kɛ nin cogoya la tantɔ baaraw bɛ ɲa wa. ni fɛn fila b'i ɲɛkɔrɔ i b'a ta ka bila i ɲɛkɔrɔ de min kɔlɔlɔ ka bon ni ye Burkina la an kɛrɛfɛla la olu tun b'u ka élection kɛ wagati min na gɛlɛya tun b'u ka yɔrɔ caman na mais o ni classe politique bɛnna kan k'a fɔ an ka a lajɛ an bɛ se ka élection kɛ yɔrɔ min na an k'a kɛ ne bolo o kɔlɔlɔ ka suma ka tɛmɛ an mana fɔ k'an bɛ nin prolonger n'an ko an b'a prolonger kɔlɔlɔ caman dɔ b'a la d'abord fɔlɔ jamana situation économique bɛ cogo min na a gɛrɛntɛlen don kosɛbɛ ni an ka transition ɲɛmaaw ta olu yɛrɛ bɛ ka min solliciter 2021 kɔnɔ o ye miliyari 1000 emprunt de u bɛ ka
binta u bɛna miliyari kɛmɛ duuru bi duuru ɲɔgɔnna demande ka o juru taux d'intérêt min bolo o ye 3%. Donc économiquement a bɛna se problème ma parce que mɔgɔw tɛ da an ka institution na. Filanan ye min ye kɔlɔlɔ ye min ye mɔgɔw bɛ k'a fɔ n'an ka coup d'état wɛrɛ bɛ ka na mais fanga ɲini u bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mais fanga marali bɛ mɔgɔw diviser. Militaire minnu bɛ ka jamana mara bi an bɛ dugawu k'u kana se ɲɔgɔn ma mais n'u bɛ ka mɛn fanga la olu yɛrɛ dama bɛ se ka na ni mara bɛ se ka n'u diviser o dun man ɲi jamana ma. O bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ wɛrɛw fana ye minnu bɛ se maaw ma. Donc a kɛkun ye min ye dalakan an ka tabiya yɛrɛ la ni dalakan i kan k'i dalaka bonya o ye Mali laada ye o ye Mali taabolo yɛrɛ ye. Donc dalakaw ni dila nin na an y'a di an yɛrɛ ma Mali kɔnɔ yan an y'a da yɛrɛ ma kɔ kan n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka nin kɛ ni volonté politique bɛ anw bolo. Mais k'a fɔ k'an bɛ ka nin fɔ fanga ɲini ko de ma ko fanga ɲini ko fa de b'an na o tɛ a kɛkun ye min an bolo min ka ɲi jamana ma an b'o de fɔ. Ayiwa. Fɛn kɛra k'a fɔ k'an bɛna jamana la bloquer de ou bien k'a fɔ an bɛna jamana tiɲɛ anw t'o mɔgɔw ye mɔgɔ b'a dɔn yɛlɛma tɛ don o sira kan mais a kɛkun ye mun ye ka an ka hakilina fɔ sini ma sini wɛrɛ ma ni min kɛra a bɛ fɔ kɔni ko yɛlɛma ma fɔ anw bɛ o sira de taama. Ayiwa Amidu an bɛ i fo ka sɔn k'i ka hakilina ninnu di an ma. Merci beaucoup. Anw do ma weleli o tun ye Amidu ye a ka laseliw an dalen b'a la a ye faamuyali caman sɔrɔ o la u bɛ an sɛnsɛn ka don an ka décryptage babu kɔnɔna la fɛn min ye an ka jamana gouvernement ma ɲɛmaa ye Choguel Kokala Mayiga ale ma kɔnɔnin don bi CNT kɔnɔna la ale kɔni bɛna kɛ CND cɛdenw ɲɛkɔrɔ o la fɛn jumɛn de bɛ ka Choguel ma kɔnɔ bi CNT kɔnɔna la ani mun de b'a bolo ka yira CNT mɔgɔw la Isa Kaba Sidibe ale kumaso la sɔrɔ an bɛna don baro kɔnɔna la. Kaba ala k'an ka jumaw caya. Amina yarabi ala ka jamana basigi. Amin. Ala ka juma caman yira an na. Juma duwawu don k'olu kɛ duwawu don ye minnu bɛ an ka jamana bɔ a bɛ degun min kɔnɔ bi na an ka maakɔrɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ duwawu don k'u ye ala ka u mɛn an kɔrɔ ka mɛn an ka duwawu don ye u fana ka duwawu don an ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka musokɔrɔba tanti Orokiya n bɛ foli d'a ma n bɛ Yata Sayi an bɛ foli d'u ma mɔgɔw don minnu juma o juma sɔgɔmada fɛ i bɛ u ka bataki sɔrɔ Seydou Dolo fana ni a fana ni juma o juma an b'a ka bataki sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ juma bataki ci mɔgɔw ma ka duwawu don k'u ye an bɛ duwawu don k'u bɛɛ lajɛlen ko ala k'an ka jumaw caya fantastique. Amina yarabi ala ka duwawu kelen bɛɛ lajɛlen minɛ. Kaba ko premier ministre Choguel ma kɔnɔnin don CNT kɔnɔna la bi. D'abord an b'a daminɛ ni a ka programme ye ɲɛfɔli kɛ an ye o ko kan. Oui i b'a dɔn k'a fɔ ni yɛrɛ ye laada de laada min ni a basun yɛrɛ bɛ taa an ka sariya sunba kɔnɔna la constitution a cɛtigɛ 78 na o de bɛ nin baara in ko fɔ k'a fɔ ko di mɔgɔ min kɛra premier ministre ye Mali la ko i kan ka fɛn dɔ yira i kan ka baara kɛ hukumu min kɔnɔ n'an bɛ fanga normal kɔnɔ a bɛ wele ko déclaration de politique de gouvernement ni o ye DPG nka i n'a fɔ an bɛ situation min kɔnɔ situation normale tɛ a bɛ fɔ a ma ko plan d'action mais ni fɛngɛ de don wagati normal do i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ a ma ko déclaration de politique du gouvernement premier ministre caman ye a kɛ an ko kɔsani na premier ministre tila fɛn o fɛn tɛmɛna premier ministre la olu bɛɛ y'a kɛ fo ka bɔ docteur Bobo Cissé la Mokhtar Wade min ni Choguel yɛrɛ y'o nɔ labila hakilila jiginna février kalo tile 20 san 2021 na ale jumadonya dɔ don ale ye ni ɲɔgɔnna kɛ baara in Choguel kan ka kɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati CNT maaw ɲɛkɔrɔ CICB la nɛgɛ kanɲɛ 15 a bɛ kɛ o de la 15 heures wagati Choguel ka baaraw a y'a yira k'a fɔ ko ale ka baara bɛ tɛmɛ senda hakɛ min fɛ o ye senda hakɛ 4 ye panpara 4 a panpara 4 olu bɛ tali kɛ renforcement de la sécurité sur l'ensemble du territoire ka lakana ko k'a lajɛ ka dɔ fara lakana hakɛ kan an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Choguel bɛna i jɔ CNT mɔgɔw ɲɛkɔrɔ k'a ɲɛfɔ lakana binakun kan ne ni n ka gouvernement mɔgɔ an bɛ fɛ k'a ta nin cogoya la tantɔ an bɛ nin de kɛ an bɛ sɔrɔsiw kɛ nin cogoya la tantɔ ministre de la défense y'a fɔ k'an b'a kɛ tan an b'a kɛ tan a b'a ɲɛfɔ ani fɛnɛ ni wagati min kɔnɔ min bɛ kɛ a b'o ɲɛfɔ lakana ko binakun kan ani wari min fɛnɛ bɛ se ka don si possible a bɛ o fɛnɛ fɔ lakana ko binakun kan n'o bɔra yen nɔ
réforme politique et institutionnelle o ye jamana sɛbɛnba minnu bɛ yen nɔ ni bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko majɛ caman bɛ u la ka se ka a bɛ fɛn dɔ proposer mɔgɔw ye o la o dɔ ye constitution ye sariya sunba o falenni ko a hakilina jumɛn bɛ a la o dɔ ye loi électorale o falenni ko hakilina jumɛn bɛ a la kalataw yɛrɛ kan ka kɛ cogoya min na hakilina jumɛn bɛ a la o la organe unique ko a bɛ a bolo kan halisa wa a n'a ka ministre ye bɛnkan kɛ wa o bɛɛ de bɛna dɔn bi u bɛ hukumu jumɛn kɔnɔ o baara in na a baara bɛna kɛ cogo di u b'a mun u ka proposition ye jumɛn ye an bɛ taa ni organe unique de ye wa walima organe unique bɛ to yen de bi o de bɛna dɔn ani fana ni o baara in fana na nafolo kasabi jumɛn bɛna don a la ani chronogramme ye jumɛn ye o fana bɛ fɔ d'accord olu chronogramme parce que i b'a dɔn k'a fɔ olu kalataw fana ni baara bɛ a dama na parce que olu dɔw bɛ yen nɔ hali n'i y'u kɛ f'i ka na jamanadenw ɲɛkɔrɔ ka a yamaruya ɲini jamanadenw fɛ o dɔ ye révision constitutionnelle ye o fana bɛ yen nɔ n'o bɔra yen organisation des élections kalata o nafa bɛ bonya baara in na kosɛbɛ o y'a panparan sabanan ye Choguel n'a ka gouvernement bɛna kalata labɛn cogo di u bɛ fɛ ka kalata labɛn ni minɛn jumɛn ye kalata yɛrɛ a bɛ olu bolo a bɛ kɛ don jumɛn ka taa bila don jumɛn na et puis kalata minnu bɛ sen na a y'a jɛya a panparan 4 kɔnɔ k'a fɔ ko élection générale o kɔrɔ ye k'a fɔ ko mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko ka élection présidentielle dɔrɔn kɛ ka bɔ yen nka ale ko ko élection générale o b'a jira k'a fɔ député kalata bɛ kɛ jamanakuntigi kalata bɛ kɛ maire minnu ka mandat bannen don o bɛ kɛ kalata fɛn fɛn o kan ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen de bɛ don hukumu kelen kɔnɔ i n'a fɔ Moktar Wan n'a ka gouvernement tun ye programme bɔ cogo min bi Choguel bɛ a ka programme bɔ o cogoya kelen na ani fana ni a bɛna kɛ hukumu jumɛn kɔnɔ nafolo kasabi jumɛn bɛ don a la si possible o fana na parce que o majɛ kɛra Moktar Wan ta la mɔgɔw ye jalaki min bi Moktar Wan ta kan k'a janyana ko chiffre t'a la foyi foyi tɛ a la yalima Choguel n'a ka jama bɛ n'o fili la kelen ka chiffre k'u ta la ni nafolo kasabi de bɛ don a la a bɛ kɛ nin hakɛ de kɔnɔ bi an b'an sigi k'o lajɛ a naaninan o ye promotion de la bonne gouvernance et l'adoption d'un pacte de stabilité sociale fɛn fila donna ɲɔgɔn kɔnɔ jumɛn ni jumɛn fɔlɔ o ye marakojugu o kɛlɛli Choguel bɛna marakojugu kɛlɛ kalo 7 min tora o kɔnɔ cogo di a bɛna minɛn jumɛnw di marakojugu kɛlɛli jɛkuluw ma yɔrɔ i b'a dɔn marakojugu kɛlɛli jɛkulu caman bɛ yen CNTF bɛ yen nɔ vérificateur général bɛ yen nɔ CASCA bɛ yen nɔ fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen ni kura jumɛn bɛna fiyɛ o la kalo 7 in kɔnɔ ani fana marakojugu kɛlɛli yɛrɛ hali gouvernement yɛrɛ kɔnɔ marakojugu kɛlɛli an ka cakɛdabaw la a bɛna hukumu jumɛn kɛ o kɔnɔ donc a b'i da don o fana na nka o kɛrɛfɛ fɛn kura dɔ farala kan adoption d'un pacte de stabilité sociale i b'a dɔn k'a fɔ bi Choguel nana hukumu kɔnɔ a dɔnnen don k'a fɔ ko lafasajɛkulu olu ka wuli ka jɔ bonyanen don kosɛbɛ o la belebele ye lɔgɔli karamɔgɔw ka lafasajɛkulu ye a kɛlen don tototire nama ye a bɛna o ko kɛ cogo di lafasajɛkulu kelen tɛ mais mɛtiriw ta y'a la kɛlɛmanba ye solution jumɛn bɛna sɔrɔ la lafasajɛkulu tɔ minnu bɛ k'u ɲɛ gɛrɛw bɔ an b'a dɔn kaso ladenw kɔlɔsibagaw olu ka jɛkuluw bɛ yen nɔ jɛkulu wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu kɛlen don k'u ɲɛ gɛrɛ bɔ n'u kɛlen don k'u ka damakasi sɛbɛnw don ko sɔnni k'u bɛ taa baarabilaw la an b'a dɔn k'a fɔ hali concurrence ni fɛnkɛ olu o direction syndicat fana olu fana ka wuli ka jɔw bɛ yen donc o ko bɛna kɛ cogo di o fana b'o hukumu kelen kɔnɔ adoption d'un pacte de stabilité k'a ɲini ka nin lafasajɛkulu bɛɛ wele ka na u ka n'u sigi bon anw bɛ fɛ an k'a kɛ nin cogoya la tantɔ tiɲɛ don an bɛ fanga cɛfurancɛ fanga kɔnɔ anw bɛ se ka nin kɛ nka aw fana bɛ layidu t'an ye fo ka kalo 7 in ban baarabila tɛ yen nɔ mais a ko bɛna sɔrɔ cogo di a n'u bɛna bɛnkan jumɛn fɔ Choguel bɛna a da don olu de la Fanta Tɔmɔta nin ye panparan 4 ye Choguel kan ka minnu walanwala ka chiffres ni fɛn bɛɛ lajɛlen k'u la ka chronogramme k'u la ka chiffres k'u la nin kan ka kɛ nin hakɛ kɔnɔ nin bɛ kɛ nin hakɛ kɔnɔ nin wari bɛ don a la sigi kɛlen bɛ k'a makɔnɔ ni o de ye o sɛbɛnfura de ye bi. ok kaba fɛn min ye Choguel ka nin panparan 4 a kan ka taa min walawala CNT cɛdenw ye bi 15 heures wagati e yɛrɛ bolo nin bɛ passer ya est ce que CNT mɔgɔw bɛna baara nɔgɔya Choguel bolo wa. baara tɛ nɔgɔya wa ka ɲɛfɔli dɔ kɛ bi ta ye a bɛna dɔrɔn k'a présenter k'a d'u ma
samedi ni dimanche CNT mɔgɔw fana bɛ taa u sigi k'u réfléchir Choguel ye min fɔ ka hakilina miiri k'a kan ntɛnɛndon an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛbani sanfɛ o wagati de o de bɛ gɛlɛya kosɛbɛ k'a sababu kɛ danfaraba bɛ Choguel ta ni Moctar Wane ta ni ɲɔgɔn cɛ Moctar Wane nana hali n'o y'a sɔrɔ CNT mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u y'a sɛgɛn a baara hukumu kɔnɔ mais Choguel kumana de Choguel ni a ka jɛkulu ni o ye M5 RFP olu yɛrɛ tun ye damakasi sɛbɛn don Cour suprême na ko CNT min ni Choguel bɛ kan ka taa ɲɛkɔrɔ bi n'a kan ka segin ka taa ntɛnɛndon ko o tɛ sariya kɔnɔ ko wa ko Cour suprême mɔgɔw k'o ci bɔgɔbɔgɔ foyi ma bɔ o la mɔgɔ ma don mɔgɔ ma bɔ o kelen ale bɛ o de ɲɛkɔrɔ o hukumu kelen kɔnɔ donc d'abord k'a fɔ ko document in tɛ passé document bɛ passé siga foyi tɛ o la k'a sababu kɛ Ngwara tɛ transition kɔnɔ document bɛ passé mais a bɛ gɛlɛya bolo kosɛbɛ a bɛ gɛlɛya bolo k'a sababu kɛ kumaw bɛ yen nɔ mɔgɔ caman CNT mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu sigilen bɛ k'a makɔnɔ kosɛbɛ kuma dɔw bɛ yen minnu ni a ka d'u ye k'olu da a tulo kan o bɛ kɛ wajibi ye a bɛ o kuma lamɛn hali n'o o tɛ u bali ka u bolo kɔrɔtan a ye a ka document ye mais c'est sûr que a baara bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kumaw bɛ caya ntɛnɛndon nka bi ta kɔni kuma tɛ o la ale de bɛ na a ka déclaration ba kɛ ma da la n'a bɛ tɛmɛ heure 2 heure 3 ɲɔgɔnna kan Moctar Wane ta janyana kosɛbɛ dɔɔni mais Choguel ta an bɛ n'a lajɛ n'a bɛ tɛmɛ heure 2 heure 3 ɲɔgɔnna kan o la ntɛnɛndon de o de bɛ sɔn ka janya dɔɔni parce que CNT maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ yamaruya i kana kana kuma k'i hakilina di o bɛ kɛ ntɛnɛndon de. Ok, kaba kumakan laban yalima ni ko ninnu yɛrɛ a déroulement bɛna kɛ cogo di CICB kɔnɔna la ani fɛnɛ groupe renouveau kɛlen don ka mun de labɛn. Groupe renouveau kɛlen don ka labɛnw sabati i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko baw kɛnɛ kan an bɛ ye ni ala ma basi kɛ a bɛ di an lamɛnbagaw ma nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati directement fɛ groupe renouveau télévision sanfɛ baaraw taabolo bɛ kɛ cogo min n y'a fɔ cogo min nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati Choguel bɛ na CNT mɔgɔw ɲɛkɔrɔ a bɛ baara kunfɔ la ni minnu fɔra tan a b'a développer n'a y'a développer o la a ka cakɛda mɔgɔw olu bɛ sɛbɛnfura ninnu di CNT maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma o b'a sɔrɔ u ye sɛbɛnfura ninnu bɛɛ labɛn k'a kɛ document ye i n'a fɔ fɛnkɛ bɛ kɛ cogo min chemise bɛ kɛ cogo min k'a di CNT maa kelen-kelenna bɛɛ donc u bɛ taa hakilina miiri k'a kan ntɛnɛndon u bɛ segin ka na ɲɔgɔn sɔrɔ o de bɛ kɛ jagarija kɛnɛ ye falen-falenniw bɛ bɔ hukumu kɔnɔ ni falen-falenniw banna wagati min de u bɛ sɔrɔ ka bolo kɔrɔtan kɛ mais yanni falen-falenniw cɛ u mana ɲininkali minnu kɛ minnu ye ɲininkaliw ye a bɛ na a bɛ se ka turu 2 turu 3 ɲɔgɔnna kɛ ɲininkali précision bɛ yen nɔ a bɛ minnu ɲɛfɔ n'a y'o précision ɲɛfɔ n'o bɛɛ banna wagati min bɛɛ ka turu banna a bɛ sɔrɔ ka na ka n'i jɔ o ɲɛkɔrɔ u bɛ a fɔ a ye walima awɔ o la u bɛ sɔrɔ k'o compter ni voix min mɔgɔ minnu votera a ka déclaration ye olu b'u bolo kɔrɔta ni minnu banna fana olu b'u bolo kɔrɔta baara bɛ kɛ tan a bɛ kuncɛ o kan ntɛnɛndon. O bɛ dan sigi sɔgɔmaden na jɛmu